الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم الله تعالى تنو كألا وليمندو الله تعالى من جناني أي كوقت دي أما كبنسمك أني كونك على تيمو دمباي على فلو دبتانو إنا فدونين كلا ويا فوتشغو يامينا كألا كنا صلى الله عليه وسلم كاسيغي نيغويان سرو على ترما من ترنا بي ويك على تيمي دوندو كولوسي كوتو بوتو على تيميا abe dube kono sayade ya se uma sayadun te bali fenye ne flene mfakede sigilen flene yeta Sheikh Muhammad Basiru Kerafe ne te foido ala timeya la men nunum bado femimbe ala timeya la u baw fana bado u balma u bado odiyato bi wele dakan ku yira aula mba fombe sega ka netuman fari kombe na ngala timew la halayira mbalila walma a conference kada ka jamana to yumine chogo ya mina ube la halamina abina fa bebe mali denye sana ngado o detail nununa folikando folo kanyesi saga sireni faba sire jama bela jelema munye ninkene nyanamaya o temenen kofe anyebe almami mununa nga karamogo anu bela jelenye kalawun ke nyogon fe abeyu ka darsu debla kana kene yin kono nana ambu bela jelen fo anga karamogo ba mununye kene yin soro ad docteur Mohamed Bachir Silla nana na anfake Mahmoud Gouma nona blala amba fo ani anfake nan karamogo ke Sheikh Abdullah Koita ala kan nasara ay fendo kenyen tenyina ko atale faransi nyina programu chayana be uye wakati deta kana sigi fonne ka du kono kateta fa kana foli blana ko kana ngabana lahala akana lasabali ala ka sheikhu saraola ala ka mine anni aye anga kramogo to munumbe ani a immato amba ubela jelenfo amba muso khadijatullah na yereti ansisa na ya nona blabla kana node ambaye o fana ye khadija no de amba khadija tu jawara anamba muso mariyatula ala kan nu bela jelen sara ambalma muso mimbe ano de sise jaguraga mualmatu ala kan nasara o be chesirimina ala ka bara inke allah taala koson kamine anni u bela jelenye kabla mawazinu hasanati yawm alqiyama amin ya rabbal alamin anga foli kan sera mamima anama se mamima ambe aw bela jelen fo anga mamunum bora faransi nu ban feya ambam sodo be mamma sogona Traoré ube faransi Villeneuve la Garenne ay wele ko nga togo de sugandi kaduma nu be ala timew demene nere de o association sigi uye faransi ko ummul masakin Zainab ala kira furmuso alayhi salam abeya anaka délégation anfake Ibrahim Fadiga anan jenyoran kanumba adai abeya nyere fake afana bora faransi afana sigilembe kenenka amba bela jelen fo ka beto kira manton yala anyebe ala time munu sigilena chemauna musoma malikono nununye munu nube qur'ane drusi yorola ulude yeniye me ala time munu be madrasa ula nubi sara ani ekoli abita keme jatela ulu site ni jate kono dogotoro ka furakeli kechogo min fora no de ali kuyate ala kan nasara ala timenu nun doron furakelite muso munu nu donatina ni setuye amba fo kuyate ayatan charzi aba jurudo anna o kama juru be yele karamgo ke tumbala ko defo muso hakemina operela nanya ta jurula
ayre kalama kachani musowolon fly alhamdulillah be nyuma bora mami ni setaye na tseka frake nu tara dogotoro sola amba faya don togola amba sara akana seginga ta soko ornasi saralis ko setaye kuyate ba be kalama bi jona furana awari kuma do la jurube taya frakella kalo damado kono fo 4 millions ambasara doni ala kan nasara ala time do fana munu nube medicine na kalana u chama mbambo université ula uka kalanjora nu bangeba uka sayay halibi anye do tasara afo kunye jumende kaira aula ko ambe kungodo ala time nunu kadamne 2018 kana blasisa ala time dumimbe nu ka nafara uka loyer nu ka balo anu den furakeli kalo beta wa bisegini kola mali kono ya o fanani nunu tekele munu fle l'internet ina kalo wa keme o ya loyer ni ko bani kramo sara fara nyogon kani balo abeti jo million fla jatele la kalo ambe min financer ala timeo kungola kalola abeta million segini kodela kayira aula on kelen kungote on bela jelendo kungodero nyina alaye on waju yoro munum bambolo malita damne na yoro chamanye alna yasro yoro werebe kayfana anyojo mamunu nubora jamana jauna nu unana furakella vilado abana aminata o immigration na nala sona ala timeu togola bamako ta kalfalembe nindema dutere min dale mbambolo bamako ya abe segimbo walma kononto hali sini flade be ko katufle mais amma se kujo dépasser kacha kalola ambe mi financer aitamu nunu na alaka jon yoro min be titibugo a valeri titrido abeta 70 millions minye papier ndintado ayewela nyon sororoni subu a 93 Paris ko gaku titri flena do itola ayi kodo mobile la fobia manyoy 400 mètres carrés antara forasi jokaye ka foko forage des orphelins à la timé ou ka forage anya c'est faut 250 mètres abena million woroni wa kemedema maubala ka jita la halisina majo yoro imbara damne na misiri uba kono sakanu ubala mais mali ta damne na benye mais gambita abina ban juma temene ne tumbe gambintara conférence la an fado be abubakar jawara ko kana tilase gakuma magobe fenfena la timenu nunka yorola so denta anifla dunanjigi yero karamogo siyero misiri sanfelani dugumala abela jelembana gambina la sonambeto daelelila dotara anko fo turukendo e franci ayinga anye bieti gantara nyogon fe kata forage c'est 21 000 euros mintara akoyinfo aye samba darame forage kumbe se doma nimbora o don fatora Dakar kanto mbadiou kanto Dakar dimasi temene nye conférence ke Dakar aveni malkisila mfado tumbala kankono ntuntara tlefla vazi le la magnore ko gaku magobila 2 étages abane abe chambre bisababo ko amine akala timeu do kono fi sabilillah ntado sahabe ntadomi afle pikin mami be Dakar do hali malila ni conférence nyafuye ngombe wartigi chamaundo ubu yere kalfa gaku ni chimimbe afo ngone tseka fo hadamaden ka fo ni ndian tseka fo ninye darsu milla se ninya la timeu kungo fo ni seki deme minke ake uye dofo touré mimbe amdalay aseila mille merveille adenke mimbe fanona nabaka bara chamanke dem sen fitnindo ay kalanke Abdul Ghafour kuna sini nyawele ngo Abdul Ghafour na mago bilatila ngo c'est la première fois ni ka fombe angati fomo ni ta fo iye privé la nti wele itola ne ba fonga darsu de kono ni be demenka ake ni take yu kongoe ne ba la sewama ala rasuli illa al balagh ngo Abdul Ghafour yedem seni ala esekiye ngo me anga mo ko conférence do bambula la timo ko conférence e se ka mundeke ta so ikati hakili jakabo
abora ya ka mobilité kana soro songo nunu ka kono ako Cheikhou ni ko nga fen ke mbake me mbotola de flene 1 million a flene a diantara kuna sinisu afo kunye jumende am se ka nyogon danke ni mbara nunu na chogo yamina sani ne kata Dakar 900,000 le kumbe ani dogotoro che banabagato kura munu nana 900,000 francs sigilen flene yatime korobale munu lala kurane drusila ube munu nga darala fanani nunu tekele million fla wa mugan deba je fana banuche ma bi sara alanti joro wala yirala awla million min nyina aw fe yoro min fleti tibula anga dafa nete jate million fe nete jate sénégalais fe on be jamana be représenter ala time dunani de bambolo Burkina Fatou fe batu fe ambut en charge Sao sambe maude wuli kata selike ufe kaleya sankaduma sao sa ala te dokun flabo mafla fana fatura ku ka dembaya to Burkina o banka ala time bambolo Côte d'Ivoire u bambolo Togo u bambolo Maka u bambolo Lomé u bambolo Gabo u bambolo Guinée Bissau me santri bambolo nin jamana nani ndela wa illa u bambolo nimbela o signana de banna ambe waru fara nyogonka ambe conférence ke France ambe wara hake fo amba fara nyogonka ambe kalo saba sara yoro bela no ma bon be nga bieti ambe ta jamana wula salantara murtani anye conférence flaka anye jawla minke anye 35 millions de francs nyogonka katoy ne bole Gambie conférence kele 18 millions de francs nyogonka katu bole centime mabonay Dakar fana ta kerate Malien aw bela halaju mendela Malien aw bela halaju mendela mamunu fatora nuyu ka dembayato aw bela halaju mendela kanye suma mbanga karamo kefo Abubakar Tolo comme rakaka mbena lafanoy nimbe jawla fenfena alnate maraka kama betugunko natara anyebe fini nyana man fenfena Abubakar Tolo de badia no afoli do kama ke sere ka fo baby seke ala time denyala amada oma adenke flene ya togoda ko Harun Gaku wala mbafe ka munyira kafa uyankanu uyuseke wala bela jelengi seke ala time koula ina fala time wiro kumana ufe chogo yamina iseye minye ni simande kadie ni chenchende kadie ayoro donendo ukayoro fle kabala ko namaka kare kuruba sirala aw bitaye ni balo min kadawe an famana ka balo sa Sénégalais la timewe abe kalo worobo Sénégalais munu mana bo France munu sigilendo ube tonu de ta katadi même malla kalo fambe joro kalo sala o kama ando na ferela ambita Saudi ala nye bitki dale jamana nunun bela kata furauta ani parfum ku fere ku nafaga ama mera te dogo kun kelembo ndo na Hausa se ferela ni bena mba ferima ka joni wala sa ka financer aitamu nununa azansi bambolo ambetani mogowe kalo umra ni hijula nanye min soro o tono be takadi ala timeuma mbade o neseye ninye fallahumma fashhad alaka kesere allahumma fashhad mbala ba manani fatoro nyina o kanga waju amba musodobe Mariama Jara Sénégali darlo aitamula ko tobilikela mimbe ko ba fe kata fentu fe Jara tunye mai abe barake ki joni abaye ani denkele mimba fe nya fa e kombeta atakun kera munye mbeta la time don kungola mankene mbeta mfana be tobilike uye na emindia mbata alakama atale ama semenin kelen sora banana uye wele kwa kanga opere 1,400,000 iriza odombe kanga opere wanya di alama tara abseka deme minke anye wari fara nyogon ka opere opération banin ko fetle nana fatora Dakaru nyenga bietike kata suno fe kana na Bamako ya bangi ba ko kana o yambe waju okay mbira sani kala inmi asflana Adama Traoré jara fatole jara janaza nana ke Bamako ntara nyire de sellaka Dakar kana na suye Bamako ya jara fatolon ke fe Adama Traoré kwa muso flaka toblike jara nona ayre bijo alatime kwa kuranko bela o matemeni semena fana fatora mbolo Dakarien Mama Khadija Nimbado
ale de saga sireni faba sire ɲɛmɔgɔ ye faransi murutani ala time u ka ko la ko an k'a kɛ bɛɛ ka 500 euro bɔ mɔgɔ 300 a ko ne fɔlɔ bɛ n ta sara san'aw k'a lase a y'a sara a ma tɛmɛ tile 2 k'a fatura o y'a sɔrɔ a ma ci lase ala ka hinɛ a la wala nin de tun y'an bolo ala timew ka ci ye maliyɛnw k'a lase aw ma a denw de don a balima minnu fatura k'u denw ta olu de filɛ nin ye an kɔni y'a lase an se ye min ye an b'a kɛ an bɛ ala deli saya k'an sɔrɔ nin baara in kan